Donc jabi a vidéo 1 million de vues. Et a vidéo 1 million de vues. Akala parce que ni ya ni ta 1 million de vues doro. O ko dalu don mbo ladi. Ni dalu tiga kuma kono. Ni yene jabi ate vues. Wala nete chama jabi quoi. Mais anga nta jabi quoi. Akala. Mimi fo ambalma ke Hamadi ananyo na chama no ye kamitu ye. Jeli ba ko kone kamiti ye. Amadi aya fo de. Bo aga ni kuma ina. Ay ala soso de quoi. Amadi anda fi ibe mo jabi ni ko don de quoi. Ay ala soso sabula ala kode ko ale de banga kiritige nantara lahara ab ko may ale ne ka kiritige sisa ate ne ka takabulu don ay ne ka kiritige donc ay ala soso folo o e kelin me dina mina tado okay anga ta ba nyana ko islam yare nani muso chama furi amma yoro laga fo islam mama nani muso chama furi ala kiram na sekli mi ngono sallallahu alaihi wasallam aso muso chama furu be fam befe muso tun dans client ndala be mu hage mi furi yare ke hage ya sefe muso fe mu se be mo furu islam yana na ka dane sigala kika na teme hake doka jeliba ko folo muso chama tunde furu silameya nana ka dane sigala silameya nana ka dan sigala muna parce que silameya ya ye ale damu sigala o wakati mo de tunde se o ko kora o de kama silameya nana soro chama be ta silameya e do boala ka dan sigala silameya e dan sigala wati min fenena kata o wati la samba jolibe oni 600 che o kora 600 no ya soro tuma wore be fodoro akan afode bibi na ko ka dan kelema sabula silameya nana wakati min silameya ya ye de kote ka ke togola silameya e do boala ni an fene ka wakati sisa na an ya ye kokoti ka ke togola an fene kanga do boala ne ka kuma ye ni ne yira ame abla ame ni ali min gawo yani silameya ga nawo ni muso bidru tumigo itmet le jolige yan turu ka solma jeliba ajo ko ni muso bidru kumbi bolo ko itmet le jolike o wakati yani turu ka soluma afa fene ko ni daluba bolo kaga nanaye on fene be u jabili dabla pew ko folo mu ya yira la ka fo ko folo turu tumbe awo kon ta kan kuma jabi de ka jabi kelen ni afina ga yira na ka folo ala ye do ko ba ta ke turu yo wakati wa parce que abisa ka ke woti gi mbata be nyene bo dongele mo ta do de wi ran mana ko folo mo ko abe metri bisaba bo abe metri mu ba bo ga ja ga bo o wakati ni mo ko tikele si sa me ban fola to donc turu kunte okay amina nyini mina ni muso mi me kenema lala ale make flana ya make sabana ya asi be ga mafuru turu na so matmajma muso mi che fatura mo ma soro ga furu ka ke foloy ama furu aga shi bela jenge che obuga turu kala kenema o de ga fsama walma aga na furu kono la ga turu ke jubane ga fsama kede flana ale ga shi bela jenge ka den wolo kenema la fatula taro fa kele mumbula anaga do furu kono la ga den wolo halala la jubane ka do muso ina vai tediba muso min be kenema na ma furu kuma te ama don turu la ale kambo de ma ko ga shi ke jeneya la kenema che mu meta jeneya ka fe muna anto chen jalaki ni che mata ya kelen tisaka jeneya ka yare ma de ni ya yo o muso ima furu ka don turu la ko asera ka jeneya ke wali ma asera ka kono ta ka den soro anga che fe na jalaki est ce que fora che ko che fe na jeneya dagale lo ni muso ma furu doro ta jeneya ka fe anga kuma che fene ka o yoro la mais abigi pan che kuna iba fo ka dagale no do na fora kan be ganye ina fo muso in kan anye to ko mina che fene kan anye ni che nye na che kan ado ka fo ale ma furu donc ma ngata jina ka fe kuma te ka den sura fe ni be klina muso mi ma furu o te jina ka kenema o te den sura kenema che mi fene ma furu o te jina ka kenema o te den sura kenema ko afilar ni ronna iko ke ite baage ni hadisa ko qur'ane ganza itin denis domaine ngono la sisa idona mo do la olna nani ki doni kono amne kono ko konte baraka ni adisai aga tane ga video la na yo fena ye jinya dongodo me tikito ko yere pede bla ate ne be to ba fokone be ngam mun sebe adisa te ya ni ne bana kono te baraka ni adisai ne ba fokone be adisa sebe wa odina ne ma fongo munu ye adisa sebe ngo nga bonya bu yoro ngo ye adisa mi fena sebe ngo nga bonya bu yoro ngo nga ne fena be nga adisa de sebe ni munu dale mo tala uga tugo luko ni munu dale no ne fena tala ul fena be tugune ta ko abuka ni mo wala de ga video nyagam nyona attention abisa ka se woti gula men ne tete ne ta dalu be mo nya fa ne te se ka nga dalu be fo video la ko parce que video be janyadi amadi ni be do seli kono lala ite ko ta ba fuko Allahu akbar o Allahu akbar qur'ane be ata kono ay seli ke chogo ya dama ni fo ko olu ke chogo ya cité qur'ane kono ko nga kabe hadisa de kono hadisa mi mana kira nyena kira talen ko fede mawye hadisa mun gla kabo de kono ko ni mawye fami gla mawde yu taka kono note chide nana ni sebe mu ne chide kuma taka sebe to antu me sora ka fo ko ne mi ma hadisa ta o e kalabanchi nga chide tara ka fendo to donc be fa ka ira ko chide ere ta be do be fa ka ira chide nyina na fendo re ko wa
u go fene fa nyina parce que seli katogo mi me kurane kono akon tise ka fo seli katogo yata kono ay mun fa hal note katogo mi me kurane kono ni ye baraka ndo ni sar lahara jondo ala kana kabi jalagi enye kira te so nga fo ko ima ale take abada parce que mun me kurane kono kira tara ka sebe minto iya kete ntodi nga est ce que kira be se ka fo ne tara ka kurane to awbolo amuna aw ma songo blama wara ye livre wara go muna aw ma songo oluta est-ce que amesala jalagi no ya amba fo de ayi kira oluma chiama afora ke ede chirama ko ede chiden labai ikala ka minto ambe baraka ni ode wa machite se ka jalagi ola mais ay kira itata ka to chiana ye min sebe ni ko na ma fam ma do ye sebe ndo bo aya ko lutai problème bambolo la hara wala de on mi ga fo ko de baraka ni alsa no ko le qur'an ni atay kata doluma ay biro chama ga ngoto ku danga biro jabi ay amne ko kata doluma ko mamunu ko te baraka ni adisa ko be baraka ni qur'an wa na ta ka dimo ko sima ne ba ta ka din yere dima amadu ko ka di yere ma chukudi awa se ko be dalule la ko ne ka ta do oluma iba fo olu de ne ka sefuye non est-ce que ayo meneda amo meneda re ne be kuma fo munu be kurane ko uma doni da munu be adisa ko uma doni da ne yere ka recherche ni nga famia ne yere gode fo o de kama ne be nga dalu soro nga kuma bela sabula yani nga fo o ba soro ne ye miri olu be kariya ka fe on fen ke ka ne jabi o kana ye comédia kan ke mo ko fuye ko go dawla so problème ne bu kana jomo ko la karay jelba na te ka kana to ka to kuma na ba ne jabi ka to ka fo ko ko de ko comme si i gaina ko jabi fo ita atiki bolo on na ma ne manga me fo la kana to ka fo ko aka video ka jane ko na ta akadinye ka be jabi be bolo nyore fo ni video me ko mo ko ba ne jabi doron aka nga to ka bla commentaire la de ko amadi la me fo lo quoi aka na fo ka atiki ta e fa ka ni la me fo lo ne te se ka kuma be fo video kono parce que film te ko abi jenya kurana kono nana abe ko kala rasulullah ko ciden ko ciden dunde nana ni kurana kuma kan nga ciden yere ga kla ka fo ko ciden ko o ko ciden te fo fo ala yere ga fo ye muhammadu afo ko ere ko afamna kala rasulullah o ko mam ciden afo ko ere ko o ko abe yamaru be bo ale ala de yoro Muhammad tese ka kuma fa yamaru ka bo ale yoro o de kama Allahu akbar adirati ale mago bala tugumna atese ka soro Qur'an kono parce que na soro la kono dron o ko mo adama dini Qur'an gla o tese ka ke quoi ala de ayamaruya kanga foko ale ka bon ala tese ka foko ale ka bon note ala ga yere baturi awne kanga foko ala ka bon o de Allahu akbar ye nga ala tese ka fo ko Allahu akbar ala ba fo de Allahu akbar aba la nyini an fere an ga fo ko ale ka bon ngale te se ka fo Muhammad afuye ko ne afuye ko ala ka bon ngaba afuye de Muhammad afuye ko ne ala ka bon afo ko ne ala ka bon mais ale te se ka fo ko ala ka bon to abi ko me ale be ga yere bateau de sansi to la aba nyina ko video ba ga jen e sina ngadi sa ninga di sa bana ko me don bla da dam yoro do fene be no apa ye kon fene na nyama ka alla don ya yoro ndo la na be sella ko chama ba fo kul huwa allah ahad afo ko ala ye kilin o jabi de huwa allah ahad ala ye kilin ala go fo ayre de ma wa o kuma ala ga fo ayre de ma ko afo ko ala ye kilin ala ye kilin o fla che mai abaga fo anyedi afo ko ala ye kilin aw ne be soro ka sel dal ne ni ala ye kelenye aw ne kan go fo mais e kelen bi jota pi sanfɛ ko kul huwa allah ahad abi ko mi kelen yi jota pi sanfɛ afo ko ala ye kelenye ka kila yɛrɛ jaabi tuguni ala ye kelenye no de ye huwa allah ahad donc an kan ka sel dal ne ni huwa allah ahad ala ye kelenye asoro ka to kala ngata aw ne kan go fo sabula ci ka nana di afo ko ala ye kelenye o ko mo da ka go fara ka don ta ko fara ka don ta ko fara ka ko video ka jɛ ka go fara ka don ta asura tengu na ya video ka jɛ video ka